Foli ani waleɲuman dɔn o bɛ ka taa bɛɛ lajɛlen ni waati na an balima bamanankan mɛnna o Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a jira aw la k'a fɔ ni bamanankan kunnafoni wagati selen walawali bɛna kɛ minnu kɔnɔ kuma la aw ye Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan kibaruya olu de don an b'a fɔ ni kuma sile aw dangan na kunnafoni daminɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko fɛn min ye association Ayibaw Fatima Zahara tɔndenw olu bisimilara an fa fɛ Seyide Sherif Usmane Madani Ayidara a ka denbaya la Bangɔni Janginɛbugu la duwawu ɲini ka taa se hakilina falen-falenw ma bɛn ani kelenya sɔrɔli siraw o n'a ɲɔgɔnna caman ka fara kanu kumaw caman kan Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la Amadu Kamara bɛna ɲɛfɔli kɛ sɔrɔlenw kan. Nisɔndiya ni muɲa o de yera ni lajɛrɛba in kɛnɛ kan min ɲɛsina Mali alisilamɛ ɲɛmaw ka tɔnba Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyɛrɛ Sherif Usmane Madani Ayidara ni a hakilina ɲuman bɔra association Ayibaw ni o hakilina ɲuman tabaga kɛra an ba Ayidara tanti Fatumata Traoré ye lajɛrɛ in kɛra wagati ye ni jɛrɛjɛkulu maaw bolo u ka foli ni barikada ni waleɲumandɔn ni bonyamasegi kɛ ka ɲɛsin a Seyɛrɛ Sherif Usmane Madani Ayidara ma ka sanga ni a ka cɛsiri n'a ka wulikajɔ n'a ka jija ye ka ɲɛsin bunahadamadenya lasagoko ɲuman bɛn ani kelenya ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o sabatili ye Mali jamana kɔnɔ ani a ka waleɲumanw minnu bɛ don ɲɔgɔn dɛmɛ ani hinɛ ni makari kɔnɔ association Ayibaw ɲɛmaw ka kɔrɔfɔw sen fɛ u y'o waleya ninnu sɛbɛkɔrɔfo ka sɔrɔ k'u ka danaya an'u ka kanu k'o kuraya ka ɲɛsin a Seyɛrɛ Sherif Usmane Madani Ayidara ma ka bɛn ni a ka nin baaraba ninnu ye ka ɲɛsin alisilamɛya ani diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen ma wagati don association Ayibaw u kana ɲɛfɔli kɛ u ka jɛrɛjɛkuluba in a ka hakilinaw ani a sigikun ani a ye baaraba minnu kɛ Mali jamana kɔnɔ minnu dɔw bɛ don ɲɔgɔn dɛmɛ hinɛ ani makari hukumu kɔnɔ i n'a fɔ o la ɲininen don cogo min na a Seyɛrɛ Sherif Usmane Madani Ayidara fɛ bɔnɲɛ in kɛra nisɔndiyaba ye fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ bawo bɛɛ lajɛlen y'a ka nisɔndiya yira ka sanga ni laɲiniw sabatili ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko a Seyɛrɛ Sherif Usmane Madani Ayidara a kɛlen ka ni maaba ninnu bisimila a ye dugawu kɛrɛnkɛrɛnni ni ladilikanw ni bilasiraliw caman kɛ ka ɲɛsin u ma ka sanga ni u yɛrɛ ka jija ye association Ayibaw ka bɛn ni an ba Ayidara tanti Fatumata Traoré a ka laɲini ye a sigikun ti dɔwɛrɛ ka se ka musolakaw dɛsɛbagatɔw ni yatimɛw ani cɛsamusow ko olu dɛmɛ yaasa u ka bɔ yɔliyɔli ni kɛrɛfɛdɛn na u y'o baarabaw ɲɔgɔnna caman kɛ san caman Mali jamana kɔnɔ kabini jɛrɛjɛkulu sigi kuma kilen fɔ kana bila an bɛ don min ko bi wa nin ye laada y'u bolo san o san u b'a kanu ka wuli ka na foli ni waleɲumandɔn ni bonyamasegi kɛ ka ɲɛsin Mali alisilamɛ ɲɛmaw ka tɔnba Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ la a Seyɛrɛ Sherif Usmane Madani Ayidara ka na dugawu k'a ye ka tila ka dugawu ɲini k'a fɛ yaasa laɲini mun b'u bolo o bɛɛ lajɛlen ye se ka sabati an b'a jira k'a fɔ ko lajɛrɛ in kow bɛɛ lajɛlen kɛra bonya ni karama ani nisɔndiya kɔnɔ k'a kun cɛ ni dugawu sanuman a Seyɛrɛ Sherif Usmane Madani Ayidara fɛ ka ɲɛsin diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la association Ayibaw yaasa laɲiniba minnu b'a bolo olu y'u se ka sabati cogo min na Mali jamana kɔnɔ. Kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko fɛn min ye silamɛya dɛmɛtɔ Ansar tɔndenw Mali jamana kɔnɔ u ka sigiba baaraw kɛra convention nationale extraordinaire min sereyara déléguéw caman fɛ ka bɔ Mali marabolow caman kɔnɔ ka fara tɔn ɲɛmɔgɔw caman fana kan Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la Mamadu Ben Sherif Sumano ni Baba Keyita de tun bɛ an ka janga ɲamadali kɛ sɔrɔlenw na. Alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansar ɲɛmaa minnu bɛ Mali kɔnɔ ADN Mali olu ye nin ɲɔgɔn kunbɛn balalen in kɛ a bɛ bila minɛn min kɔnɔ o ye mawuludu hukumu kɔnɔna ye a kun de walasa ka jateminɛ kɛ baara minnu tɛmɛna k'olu jateminɛ baara minnu tɔ tora k'olu fana jateminɛ ani k'a lajɛ musaka ko ninnu yalima a bɛɛ sigilen don sen kan a ɲɔgɔn kunbɛn a kunba o de ye ka se ka mawuludu ɲɛbila baaraw kɛ. Voilà an bɛ yan sigi balalen de la n'a bɛ f'o ma ko convention ka kunnafoniw fara ɲɔgɔn kan baara bɛ kan ka kɛ cogo min na yanni mawuludu cɛ an b'o da o de kama ni Ala ka jɛ nimisi wasa sɔrɔla yɛrɛ de kumakan min bɛ yen o de ye ka dugawu ɲini tɔnden cɛman n'a musoman bɛɛ fɛ ani karamɔgɔ Usmane Sherif Madani Ayidara a n'a ka denbaya a n'a kanuɲɔgɔn ɲuman bɛɛ ka dugawu kɛ bɛɛ fɛ ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ. Alhamdulillah an bɛ Ala fo ka Ala waleɲuman dɔn ka Ala barika da ka an karamɔgɔ Seyide Sherif Usmane Madani Ayidara
k'a fɔ a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen. Alhamdulillah an bɛ sigi balalen na san o san sa kunjɛ waatiw la mɔlidu ɲɛkɔrɔlaw na Burunusali bɛ weleweleda kɛ an ka na sigi mɔlidu yɛrɛ baara yɛrɛ bɛ se ka labɛn cogo di. Bi de an bɛɛ faralen bɛ ɲɔgɔn kan Mali fan bɛɛ o kɛnɛba in sigi la. Mun kama baara minnu kɛra ani minnu bɛna kɛ ka mɔlidu labɛn k'olu ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye. Hakili jigin an yɛrɛ karamɔgɔ a ye weleweleda mun kɛ depuis kunu fɔ bi ka diinɛ bɛ se ka warangada cogo min na ani kira yɛrɛ ka taabolo kun ye mun ye o koba minnu kɛra karamɔgɔ de wulila ka jɔ. Donc mɔlidu bɛɛ b'a dɔn Mali fan 14 bɛɛ b'a dɔn karamɔgɔ yɛrɛ bɛ mun kɛ diɲɛ kɔnɔ bɛɛ b'o dɔn. Bon o hukumu kɔnɔ n'an y'an sigilen ni kɛnɛ kan dɔrɔn an bɛ an karamɔgɔ de ye a ka hakilila a n'a ka miirina alhamdulillah an b'o de yira an na kosɛbɛ. An ye nimisa wasa sɔrɔ a la kosɛbɛ parce que san kɔnɔ nin bɛ kɛ siɲɛ kelen de an ye baaraba minnu kɛ mɔlidu tɛmɛlen kana bila bi la donc o kunnafoniw de bɛna di an ma donc vraiment kunnafoni minnu dira an ma an nimisi wasara kosɛbɛ parce que baaraba ninnu a tilankɛ bɛɛ kɛra ka ban donc vraiment an nimisi wasara an nisɔndiyara fana. Bon kunnafoniba min bɔra a kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen na an ka misiriba min bɛ ka jɔ bi Mazaru sirifila la bon vraiment an ka ɲɛmɔgɔw kumana o la kosɛbɛ parce que baaraba min bɛ sen na n'o kɛn bɛ k'an bɛɛ hami bi misiri in ka se ka ban joona. Alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansar ɲɛmaa minnu tun bɛ kɛnɛ kan n'u kumana u ye u ka kanu kurakuraya k'a ɲɛsin Mali silamɛw ka jɛkuluba Conseil islamique maa ɲɛmaa groupement un des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛmaa alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seyid Cherif Usmane Madani Ayidara ni a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma k'a sababu kɛ n'i y'a ye u bɛ nin sira ɲumanba in kan a sababu o ye an karamɔgɔ ye. Bon alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ Ala fo ka Ala wale ɲuman dɔn ka Ala barikada. Bi ɲɔgɔn kunbɛn in Jamiyatu Ansardin Islami National du Mali nin convention in a dabɔra an ka na gɛrɛ ɲɔgɔn na ko mɔlidu surunyana labɛn minnu kɛra san kɔnɔ majɛ minnu b'a la wajuliw la ani an ka cotisation na ka kuma o kan ɲɔgɔn fɛ ka se ka ɲɔgɔn hakili jigin o la ka tila ka ɲɔgɔn lasiw ka kɛ baara kan ko mɔlidu surunyana o ye sigi kunba ye. Bon alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ Ala fo ka Ala wale ɲuman dɔn ka Ala barikada. Jamana n'a cogoya bɛɛ Cherif Usmane Madani Ayidara ka dugawu barika la ani bureau ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri barika la alhamdulillahi rabbil alamin fɛn o fɛn bolodalen don inshallah a bɛ ka taa à 100% nimisi wasa sɔsɔlen a la. Ansardin ka convention extraordinaire n'o ye lajɛba tunɛ min bɛ kɛ Ansardin fɛ san o san Ansardin bɛ nin convention in boloda siɲɛ 4 san kɔnɔ siɲɛ 4 kɔfɛ a bɛ tila ka balalen dɔ fana ka o sigi sen kan ka bɛn nin waati ma. Convention extraordinaire in bɛ kɛ de pour ka se ka mɔlidu yɛrɛ labɛn mɔlidu bɛ sɛnsɛn na ka na sɔnni a bɛ se o la mɔlidu fila ni ɲɔgɔn cɛ Ansardin bɛ baara de kɛ o kɔnɔna la bari tɔn in sigira baara de kan i n'a fɔ a yɛrɛ ka stade règlement b'o di an ma cogo min na o la ni mɔlidu sera i b'a sɔrɔ lajɛ in sen fɛn caman de b'a kɔnɔ o kuma fɛn minnu kan u ye baara minnu kɛ san tɛmɛnen kɔnɔna la o compte rendu la o la sani o mɔlidu in ka se o la o bɛ extraordinaire dɔ de bila sen kan ni ka se ka marabolow wele ka bɔ an ka coordination bɛɛ la n'o y'an ka région délégués ye an ka présidents n'an ka secrétaires ka se ka na ka se ka ɲɛfɔli k'u ye baara minnu kɛra san kɔnɔ ani ka fɛn ɲini o fana fɛ o fana ye baara minnu kɛ san kɔnɔ u ka jɛ ka o jateminɛ ɲɔgɔn fɛ bari waati bɛ ka surunya o la lajɛ in tun bɛ o de kan ka se ka kuma an ka baara bolodalenw kan baaraba minnu sera ka kɛ an bolo san kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnma an bɛ ka misiriba min jɔ n'o ye Mazaru sirifila ye n'o ye Doɲɛmana misiriba min bɛ ka jɔ bi lajɛ in na o kuma kɛra ale kan ale baara bɛ niveau min na a yɛrɛ bi kɔni an b'a la fo ka Ala barikada ka sabuya kɛ a baara bɛ yɔrɔ min na bi a ka surun banyɔrɔ la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin convention extraordinaire in hukumu kɔnɔna la alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru bɔra Mali région bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la walasa ka na a kɛnɛ kan. Kunnafoni nasira wɛrɛ fɛ hali bi an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn min ye association des alumni de l'ex URS et de fédération de Russie Mali jamana kɔnɔ u ye kunnafoni kɛnɛ dɔ ɲɛnamaya k'o kɛrɛnkɛrɛn k'o ɲɛsin intelligence artificielle kan ka bɛn sibiri juillet kalo tile 4 de ma hôtel Salam na min denfaya tun bɛ kunnafoniko minisiri bolo Mali jamana tɔgɔla Sirifila Jabaraninso tɔgɔla Aminata Tarawele ni Nuhum Kone de y'a seere an ka janga sɔrɔliw ɲamada. Ni sigi min ɲɛnamayalen filɛ ni association des alumni de l'ex URSS anu ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Rusi maaw fɛ o kun tɛ dɔra ye ka se ka na masala kɛnɛ sigi
u ka subahana dɔnniya kura kan n'a bɛ f'o ma intelligence artificielle bakuruba la IA. Maninfin ka ko dɔn bɛ se ka taa ɲɛ cogo di ni mansinw ka dɛmɛ ye anw ye an y'o conférence nin kɛ barisa a b'an ka gafew kɔnɔ an ka tɔn gafew kɔnɔ k'a fɔ ko an bɛna baara kɛ walasa ka formation scientifique ka a waleya an ka jamana kɔnɔ ani éducation surtout ɲan dɛmɛ coopération on va dire ni fédération de Russie an bɛ se k'o ɲɛtaa sabati o la cogo di o b'an ka gafe kɔnɔ déjà donc o hukumu de kɔnɔ an ye hakilina sɔrɔ ka bi conférence nin kɛ. Sanfɛ kalanso maaw a sidɔnbaw n'a bɛ fɔ a ma nanzarakan na experts maa o maa bɛ baara kɛ ni nin fɛn ye n'o ye IA ye o bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan. An hakiliw fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ ɲuman min bɛ bɔ a la agriculture mɔgɔw bɛ se ka dɛmɛ cogo min, élevage mɔgɔw bɛ se ka dɛmɛ cogo min, santé mɔgɔw bɛ se ka dɛmɛ cogo min na an b'olu bɛɛ fɛn écoledenw bɛ se ka kɛ cogo min bon a kɔlɔlɔ minnu b'a la an b'o dɔ bɔ olu kɔlɔlɔ la cogo min an y'o fana lajɛ ɲɔgɔn fɛ k'a lajɛ bon an kɔni bɛnn'a kan k'a fɔ nin ye fɛn ye a bɛ diɲɛ fantan naani bɛɛ la sisan a bɛ ka taa kosɛbɛ bon wari caman b'a kun kɔfɛ mais fɛn bɛɛ tɛ wari ye an dalen b'a la an kunkolo sɛmɛ min b'an kunkolo sɛmɛ kɔnɔ o dɔnniya o tɛ se ka kɛ machine kɔnɔ an yɛrɛ n'an y'o fara ɲɔgɔn kan fɛn caman bɛ bɔ a la an y'a recommandation kelen wɛrɛ fana kɛ maliyɛn minnu bɛ kɔfɛ organisation ba ninnu na u bɛ to ka olu wele ka na ka baara k'u fɛ donc kɔkan mɔgɔw ani kɔnɔna mɔgɔw u ka ɲɔgɔn minɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o de ye nin domaine ni avantage ba ye quoi. Bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ bi na baaraw tɛ se ka kɛ baara si se ka kɛ IA kɔ IA bɛ se ka don domaine bɛɛ la domaine fɛn o fɛn i mana ta IA bɛ se ka don a bɛɛ la mais min anw ka baarakɛda kunnafoni ko fanfɛla ye kɛrɛnkɛrɛnyana alors IA a bɛ se ka kunnafonidilaw nafa baw a bɛ baara teliyaw bolo mais a bɛ baara teliyaw bolo cogo min na a bɛ se ka kunnafonidilaw fana bila fili la ou bien a bɛ se ka to kunnafonidilaw bɛɛ a lawula kama ka fɛn jugu kɛ n'a ye numérique yɛrɛ de manière globale a utilisation cɛjuguma yɔrɔ dɔ ye donc an bɛ se ka min kɛ ɲinita bɛ se ka kɛ min ye alors minnu bɛ nin technologie kura in dɔn ka a lawasa anw kɔni o haki ka niveau la an ka hakilina ye min ye an n'u bɛ na kuma an n'u bɛ na to ka ɲɔgɔn ye walasa technologie kura in mɔgɔw bɛ se ka baara kɛ n'a ye cogo min na ka nafa sɔrɔ a la mais k'a tiɲɛni da dɔgɔya. Ni sigi in kɔnɔna na maa caman de sɔrɔla ka ɲininkaliw tɛngu intelligence artificielle yɛrɛ kunkanko kan n'o ye IA ye. Minisiri min ka ca ɲɛsilen don subahana mansinw n'a ko binankun kan o ka nɔnabila ka laseliw kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko nin ye kɛnɛ ye min nafa ka bon kosɛbɛ ko bari a ka dɔgɔ maa la maa mun tɛ baara kɛ ni nin intelligence artificielle ye ko ni jɛkulu sɔrɔla min ka laɲini ye ka masala k'o tɔgɔyaw fɔ maa ye k'o ye ko ye min ni foli ka kan bari o b'olu dɛmɛ u yɛrɛ ka baara la ni ka foli kan lase ni jɛkulu ninnu ma ka jabɔ kɛ ka yira maaw la intelligence artificielle o yɛrɛ ye min ye a nafaw a n'a kɔlɔlɔw fo ka taa se ɲininkali tɛnguni ma maaw la o de kɛra ka ni sigi in kuncɛ. An b'an kunda Burkina jamana kan Burkina Faso silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru u ye arajoso kura sɔrɔ ni o ye Shirifla FM ye a kurumukarili baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra sibiri juwe kalo 4 Alihamidu Badini a bɛna ɲɛfɔli kɛ. Niribantigɛ bɛ Shirifla FM o kolomokari baaraw ko fɔ Burkina Faso jamana kɔnɔ arajoso in a bɛ Shirifla misiriba sanfɛ sigida kɔnɔna na secteur 29 Belleville King Bobo Dioulasso dugu kɔnɔ Belleville King Bobo Dioulasso dugu kɔnɔ arajoso in fréquence 94.4 FM
rubantigɛ kɔfɛ kɛnɛ ma ba welelen u taru ɲɛ da radio so yi kan mun kɔnɔna na baarakɛminɛ lakikaw ne ka sɔrɔ o la ka laseli kun fɔlɔw kɛ kumaw tara ka nisɔndiyaw da kɛnɛmaya ani k'i da se radio so in sigikun ma. Alhamdulillahi rabbil alamin, an bɛ Ala fo k'Ala barika la bi sɔgɔmada in na an bɛ radio dayɛrɛ la n'o ye Shirifula radio so an b'o dayɛrɛ la Burkina Faso kɔnɔ Bobo. An bɛ Ala fo k'Ala barika la, Ala sɔnna jama bɔra fan bɛɛ ka na, an diinɛ ɲɛmɔgɔw kana se an ka laadaramɔgɔw kana se an ka faamabaw bɛɛ lajɛlen ye kɛnɛ sɔrɔ an nisɔndiyala an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka sigi kɛra hɛrɛ la Ala ka bɛɛ wuli hɛrɛ la. Radio in jɔyɔrɔ sabu diɲɛlatigɛ yɛrɛ ye kunnafoni de ye, wara diinɛ fana tɛ taa ni kunnafoni dili tɛ, hali ne ye waajuli filɛ waajuli kunnafoniw de ye, wara an b'a dɔn ni radio in a dayɛrɛ a bɛna kɛ hɛrɛba de ye jamana ma, jamana ka bɛn, jamana ka keleya, jamana ka ɲɛtaga ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. Ala sɔnna radio in ka baara bɛna kɛ o kan. N'i y'a filɛ Jamiyatu Ansar-Din yɛrɛ ka sigi cogo a n'a ka baara a n'a ka wulikajɔ de ye ka se ka mɔgɔw bilasira ka mɔgɔw don da kelen fɛ ka mɔgɔw bɔ da kelen fɛ, hali n'a sɔrɔ n'an tɛ taabolo kelen an tɛ diinɛ kelen an bɛɛ ka se ka balo ɲɔgɔn fɛ ka sigi kɛ ɲɔgɔn fɛ lafiya la. Ni Ala sɔnna ma radio in fana ka jɔyɔrɔba bɛna kɛ o mission laseli la, ka d'a kan maa caman de bɛ radio lamɛn, maa miliyɔn caman de bɛ radio lamɛn, wara a bɛna anw dɛmɛ. An laɲini ye min ye an ka baara la, an laɲini min ye tɔn ka ɲɛtaga la, an laɲini ye min ye silamɛya ka ɲɛtaga la, radio in bɛna an dɛmɛ o baara la kosɛbɛ. Ka kɛɲɛ ni radio so dayɛlɛ Sherifla FM Bobo Julaso alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru tɔndenw Burkina Faso jamana kan, nin bɛ o ka layidu timɛ ko fɔ mɔgɔ sɔn diinɛ o bɛ se cari bɛn ani ko to ɲɔgɔn ta la sinsin. Ka kɛɲɛ ni alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fa n'an karamɔgɔ Aseyid Sherif Usman Madani Haidara ale ka kuntilennaw ye. Sherifla FM Kolomakari marabolo mun bɛ n'a bɛ f'a ma ko région du Giriko o maa ɲɛmaaw yera a kɛnɛ kan ka taa bila an ka diinɛ ɲɛmaaw la ani cakɛda ɲɛmaa mun ka baara bɛ ɲɛsin kunnafoniko kɔlɔsili ma Conseil supérieur de la communication. An ka ɲɛmɔgɔ y'a fɔ cogo min na ko ɲinan ya san 15 o b'a ko labɛn na. Bon Ala sɔnna ka k'an ɲɛna kɔnɔ a diyara an ye kojugu. Alhamdulillah o ye tiɲɛ ye. Wallahi an bɛ TikTok tile la dɛ, an kɔni bɛ se ka min fɔ an balimamusow ye, an k'an cɛsiri sanga ni waati bɛɛ an ka radio ni bila la, an b'an ka gabugudaw ra an k'a bila la k'a lamɛn, an b'an ka fini nɔgɔkow ra, an bɛ an ka dayɔrɔ la so kɔnɔ ni yɛrɛ ye radio ni capter k'a bila la depuis sɔgɔma fo ka taa se la kuma ma émission bɛna tɛmɛ i ka denbaya bɛ bɔ a bɛɛ kalama, ladilikanw bɛ sɔrɔ a kɔnɔ, information bɛ sɔrɔ a kɔnɔ. Bon a kɛra cogo o cogo i kɔni bɛna bɔ i ka jamana kow kalama ka tila ka bɔ i ka tɔn kow bɛɛ lajɛlen kalama. Donc radio ko ni kɔni an t'a la min fɔ an nisɔndiyara fo ka taa dama tɛmɛ. An ka dɔ bɔ an ka TikTok filɛ nin na ale nafa ka dɔgɔ, komi Ala sɔnna ka nin k'an ɲɛna an k'an cɛsiri ka TikTok in to yen ka dɔ bɔ WhatsApp nin na k'a ɲɛsin an ka radio ma k'a lamɛn, a b'an nafa, a b'an denw nafa, a b'an sigiɲɔgɔnw fana nafa. An bɛ an ka foli fɔlɔ an karamɔgɔ yɛrɛ la Seyid Usman Madani Haidara a n'a bɔnnaw an b'u fo k'u barikala ka dugawu k'u ye u yɔrɔ yɔrɔ sijan ani kɛnɛ ani lafiya Ala k'a d'u ma. An b'an ka foli segin an ka jamanakuntigi ma Kapitɛni Ibrahim Traoré, ale ni ka wulikajɔ tɛ dɔwɛrɛ ye, jamana bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo min, bɛn bɛ se ka sabati jamana kɔnɔ cogo min, ɲɔgɔn kalo bɛ se ka sabati jamana kɔnɔ cogo min, an b'a deli Ala fɛ a n'a ka gouvernement sijan ani kɛnɛ ani lafiya Ala k'a d'u ma. Vraiment ka don kɛnɛ kan dɔrɔn ka jama fo, ka yɛlɛ jama la an bɛ min ɲini jama fɛ u ka dugawu kɛ an baarakɛɲɔgɔn ye n'o ye association Ansar-Din ye. Tuma min na an karamɔgɔ y'a laɲini k'a fɔ ko don o don an bɛ radio la ka wajuli kɛ radio la, est ce que a man kan yɛrɛ ka radio dɔ ɲini Burkina k'a bila silamɛw ka se ka wajuli k'a la. Donc an y'a fɔ tɔndenw ye a wari bɛ bɛn hakɛ min ma u y'a fara ɲɔgɔn kan semaine kelen ka na di yan ko ka radio kɛ. O wari dini bɛ san 15 bɔ fo Ala nana sɔn sisan Ala ye gouvernement min d'an ma n'o ye Kapitɛni Ibrahim Traoré n'a ka gouvernement ye, an jɛra ka radio ɲini Bobokaw a ye radio 3 a y'o di Bobokaw ma ɲinan. Vraiment an bɛ gouvernement fo k'u barikala ka deli Ala fɛ Ala kana an kɛ u ma fitiriwale. Radio in bɛna baara min kɛ Ala k'a kɛ bɛn sababu ye jamana kɔnɔ, k'a kɛ ɲɔgɔn kan sababu ye jamana kɔnɔ, k'a kɛ sababu ye ka jamana taa ɲɛfɛ Ala k'o de kɛ.
Ama ladɔnniya k'a fɔ ko kɛnɛ in nun donna ni Burkina Faso jɔnjɔn dali ye a bɛ fɔ mun ma ditan ye ka sɔrɔ o la ka baaraw kuncɛ ni jaw tali ye nisɔndiya ani muyamuya kɔnɔna na. Bawo nin ye ko kura nun donnen ye jamana in kunnafoni ko binankun kan. Diinɛ o bɛ se ka yakubaya ka jamanadenw kunnafoniya ni k'u lakalan. Hakaja ka bɛn ani ko to ɲɔgɔn ta la o sinsin Burkina Faso jamana kɔnɔ. Sherifla FM Burkina Faso jamana kɔnɔ a kurumukarili ja ninnu bɛɛ lajɛlen taara Aruna Ba de fɛ. Kunnafoni nasira wɛrɛ fɛ an ma kun da Faransi jamana kan. Faransi jamana silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru y'u ka Assemblée générale kɛ ka bɛn kari juillet kalo tile 5 de ma. A ɲɛmaya tun bɛ an karamɔgɔ de bolo Seyidi Sherif Ahmed Tijani Aidara min ni a kɛnɛ siriyara Ansaru caman fɛ. Samayira Sanogo bɛna ɲɛfɔli kɛ sɔrɔlen tɔw kan. Hakilinajugu kɛtɔ ka ɲɛsin baarabaw ma minnu sera ka danganamaya ka hakili fɔlenfɔlenw kɛ baara kura bolodalenw kan ka ɲɔgɔn ladɔnniya ka sangani ci kansaraw olu lahalaw ye ka kuma ɲɔgɔn jalo kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ tɔn lahala olu n'a ɲɔgɔnnaw de ye dakun ye. Faransi silamɛya dɛmɛtɔn Anisaru u ka Assemblée générale bolola minnu kan ka bɛn ni karidon juillet kalo tile 5 san 2026 ye o min baara kɛra farifoni ye a nisɔndiya kɔnɔna na. Faransikaw ye labɛn belebele kɛ ka se ka tɔndenw ni directeur ni délégation ka se ka baro kɛ ka kuma ɲɔgɔnya ka ɲininkali tɔngɔ tɔndenw na ka ɲɛsin directeur ba ma gɛlɛya minnu b'u kan ani u mako bɛ ko minnu na dans l'avenir. Donc directeur ye caman jaabi o la. O kɔnɔna na sa Faransi yɛrɛ bureau u ye labɛn belebele kɛ ka tɔnden minnu bɛ yen n'u bɛ jour la cotisation sira kan k'u ka diplôme de reconnaissance d'u ma u ka cɛsiri jɔnjɔ d'u ma. O kɛra nisɔndiyakoba ye. Hakilila ma 80 ɲɔgɔn na o sera k'a sɔrɔ. Donc an bɛ dugawu kɛ minnu ma ɲinan ta sɔrɔ olu ka Ala k'u garijɛgɛ don san wɛrɛ ta la. Minnu fana ye ɲinan ta sɔrɔ Ala k'u kɛ continuité u ma ka san caman jira an n'u la. An nisɔndiyalen don mais an kɔni nisɔndiyalen don mais hali ni ma d'anw ma an donna tɔn na ɲini an ka nafolo de quoi. An kɔni nisɔndiyalen don an donna tɔn na ɲini an ka nafolo de quoi. Ko b'a dɔn par rapport bureau ka reconnaissance ka tɔw fana encourager o fana b'a la. An bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka foli da an ka sababu ɲuman kama n'o ye Cheikh Sherif Ousmane Madani Aidara n'a ka denbaya ani an ka Sherifkɛ fana b'an fɛ yan bi. An bɛ u bɛɛ lajɛlen fani Sherif la bɛɛ sababu ɲuman bɔra olu la. Ala ka tɔn ninnu ko ninnu ta fanga d'a ma. Ala ka musaka nɔgɔya bɛɛ lajɛlen. Ka sanga ni silamɛya dɛmɛtɔn Anisaru nijɔrɔ an fana karamɔgɔ a Seyidi Sherif Ousmane Madani Aidara ka kulennaw ye. Silamɛya dɛmɛtɔn Anisaru tɔndenw bɛ wuli ka jɔ la dugujɛko 20 janko ka se ka u seko n'u damayira kɛ a silamɛ diinɛ ɲuman yiriwali la min ko hinɛ ni makari ani yafa ɲɔgɔn. Waleɲuman dɔn gafe ninnu talen ye ka di o mɔ ka sanga ni o ka cɛsiri ye o ye o ka nisɔndiyaw sɛbɛkɔrɔ danganamaya. Attestation min dira tɔndenw ma bi. Alhamdulillah Ala sɔnna anw yera la. Bon nisɔndiya min b'an na dɔrɔn alhamdulillah a kɛra an karamɔgɔ Sherif Ahmed Tijani Aidara ale ɲɛna o dɔrɔn tɛ nin laɲininen don tɔnden kelen kelen bɛɛ kan k'i cɛsiri cogo min na sanga ani waati la ni nin ɲɔgɔnna kɛra i kan ka yala dɔwɛrɛ tɛ kun foyi t'a la ka an ɲɔgɔn encourager baara nin kɔnɔ Ala ka diinɛ a bɛ se ka dɛmɛ cogo di fo anw yɛrɛ de k'an yɛrɛ di ni a n'an ka nafolo yasa Ala ka diinɛ bɛ se ka seyɔrɔ sɔrɔ o nisɔndiya banna vraiment an bɛ Ala fo k'Ala barikada an ka Sherifukɛ min bɛ yen a bɛ dugawu sanuma mun k'an ye Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ Ala ko k'a ka Ala kama ya Rabbi. Sherifu yɛrɛ bɛna an ka attestation d'a ma bi tiɲɛ yɛrɛ la an nisɔndiyara vraiment cotisation yɛrɛ sarali tɛ bonya mun bɛna k'an ye o de don bonya in de ye koba yɛrɛ ye vraiment attestation mun bɛna di a b'a jira an na k'a fɔ ko an ma to kɔfɛ u ye an jate de minɛ k'a lajɛ k'a fɔ an bɛ ka baara mun kɛ a tɛ se ka bila ten tɔ inshallah an fana bɛna an jija a bɛ courage do tɔw fana na cogo min na ka se ka laseli kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ walasa tɔw fana ka se k'u ka cotisation sara inshallah. Silamɛya dɛmɛtɔn Fédération Sadine Internationale ka sanga ni directeur exécutif ka kɔrɔfɔw ye a ye a ka nisɔndiyaw sɛbɛkɔrɔ danganamaya ka sanga ni tɔn lahala ye nazarala jamanaw kɔnɔna na ni ka sɔrɔ ka a ka nisɔndiya ani waleɲumandɔn kɔrɔfɔw ta ka ɲɛsin maa o maa minnu gɛrɛsɛgɛ donna waleɲumandɔn jɔnjɔn ninnu na ni ka kɔrɔfɔw kuncɛ ni wele dalen ye ka ɲɛsin jamana tɔw ma baara in ka kɛ o fɛ min bɛ se kɛ sababu ni ka ninkura fiyɛ tɔndenw na ka sanga ni tɔn kuntilennaw ye. Vraiment an nisɔndiyara Europe an y'a ye mɔgɔ hakɛ min sera ka a ka cinkan nasira bɛɛ sara ka dafa
a mɔgɔ cɛyara kosɛbɛ cɛw la a mɔgɔ cɛyara kosɛbɛ musow la vraiment o y'a nisɔndiya k'a ye mɔgɔw bɛ na nin jamana ninnu kan ka tila ka cɛsiri kɛ tɔn ka laɲiniw sabatili la o y'a nisɔndiya parce que baara foyi tɛ se ka kɛ wari bɔ kɔ voilà wari n'i m'a don ala ko la i b'a don ko wɛrɛ la parce que wari tɛ se ka to f'a ka don a ka dépenser voilà minnu y'u ta don a ta yɔrɔ ɲuman na an b'u fɔ k'u barikada minnu fana bɛ yen ni a sarali ka d'u ye mais ala ma se d'u ma an bɛ dugawu ɲini an b'a ɲini ala fɛ ala ka a sarali se d'u bɛɛ ma an b'a dɔn mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen ni e ŋaniya ye wari in sarali ye k'a dafa hali ni ala ma se d'i ma an b'a dɔn i ka sara dafalen don ala yɔrɔ vraiment an sardine international tɔgɔ la an nisɔndiyara an b'a ɲini jamana bɛɛ fɛ bɛɛ ka nin ɲɔgɔnna ladege walasa courage bɛ se ka di mɔgɔw ma cogo min na an ka laɲini ninnu sabatili la n'o tɛ dɔwɛrɛ ala ka diinɛ ka sansɔrɔ n'a ka sankɔrɔta kɔ a baaraw bonya bɛɛ lajɛlen kun ta mɛn ka di a mɔ silamɛya dɛmɛ tɔn ani saro yɔrɔ an fana karamɔgɔ a seyidu sherifu sɔmɛnɛ hɛdara ka wulukansi a seyidu sherifu ahmed tijani hayidara o min bɛ farasi jamana kɔnɔ ka sanga ni a ka nasarala jamana minnu salo ye a galela ka waleɲuman dɔ kɔrɔfɔw ta ka ɲɛsin tɔndenw mɔ ka sanga ni cɛsiri ni wuli ka jɔ min bɛ kɛ o fɛ dugujɛgɔ mugan ni ta jango ka se ka alisamɛ dinɛ ɲuman wara diɲɛ bunna kun kan a labanna ka kɛ waati kɛrɛnkɛrɛn ye ka ladilika camanw ta ka di tɔndenw mɔ min labaarali o fɛ a bɛ se o nafa ni ka sɔrɔ k'a ka kɔrɔfɔ kuncɛ ni hakilinajugu kɛli ye o ye alisamɛ dinɛ ɲuman kɛwalew kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ la baara la kumaba dɔ kɛra waleɲuman dɔ jɔnjɔn ninnu talen ye ka di maa o ma minnu gɛrɛsɛgɛ donna a la. O de fana b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni sɔrɔlenw kan Kafunɛ Bacili ale ka ɲininiw don. Diɲɛ selege naani tajibɔ jamanaw ka tɔn Organisation des pays exportateurs de pétrole OPEP plus a tɔnden jamana 7 u jɛra ka hakilina dɔw di ɲɔgɔn ma ka bɛn kari dɔw ma hakilina dajira sen fɛ u bɛn'a kan k'a fɔ pétrole hakɛya min ni o bɛ soli u fɛ k'u bɛna dɔ fara o hakɛya kan hali n'o y'a sɔrɔ jamana minnu ni olu bɛ golfu gun kan Moyen-Orient mankan kɛlen bɛ ka dadigi kɛ olu la bi taji soliko a n'a labaraliko kan diɲɛ selege naani tajibɔ jamanaw u ka jɛkulu OPEP plus a minisiriw de jɛra ka bɛnkan in ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la Arabie Saoudite, Russie la, Irak, Kuwait, Kazakhstan, Algérie ani Oman u jɛra ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka kuma ɲɔgɔn fɛ bi tile subahana mansinw na min sen fɛ u bɛna lajɛ ka dɔ fara pétrole production kan pétrole hakɛya min ni u b'o bɔ tile kelen u bɛn'o kɛ baril 1000 ani 88 ye bɛnkan in kɔnɔ kuma lasera bataki sira fɛ Organisation des pays exportateurs de pétrole fɛ ni o ye OPEP plus ye o bɛnkan in a baaraw kan ka ta ka don ba la ka bɛn ɲinan san 2026 de ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw ti kalo natɔ kalo caman ka kɔn bi ɲɛ diɲɛ tajibɔ jamana dɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ golfu gun kan olu tun ye u ka pétroliko bɔli nɛmɛ ka dɔ bɔ a hakɛya la k'o sababu kɛ détroit d'Ormuz kɔgɔjibolo sira tigɛliko ye min n'o hakilina bɔra Iran jamana la Moyen-Orient mankan kɔnɔ o kɛra sababu ye ka pétrole soliliko balan kalo caman. Egypte jamana kɔnɔ tile 2 in na Nansarala tɔnba Union Européenne kan ka musaka dɔ bila Egypte jamana ka bolo kan dolari wari la miliyari 1.5 o de kan ka bila Nansarala tɔnba Union Européenne fɛ Egypte jamana waganden kɔnɔna na a bɛna don jamana musakako sɔrɔ bosoninko a n'a ɲɛnɛbɔliko baara bolodalenw dafɛ n'o bɛ t'i jɔ euro wari miliyari 5 la o kunnafoni dira sibiri don Egypte jamana minisiri fɛ min ka cɛw bɛ ɲɛsin Egypte jamana ani jamana wɛrɛw cɛw koɲɛw ɲɛnabɔli kama Badr Abdelati kunnafoni in lasera ka sanga ni kunnafoni di kɛnɛ dɔ de ye min dangɛnɛmayara Egypte jamana duguba la Nansarala tɔnba Union Européenne a tɔgɔla cidenw tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka fara Egypte jamana ka lasigiden ɲɛmɔgɔ kan a y'a yira k'a fɔ ko euro wari miliyari 3 min ni o tɔ bɛ k'o fana kan ka bila waganden na nga o miliyari 3 bɛna ci 2 ye k'a di sigiyɔrɔma 2 Egypte jamana kɔni sigilen bɛ k'a jigiya k'a fɔ a bolo na da musaka in kan sani samiya don waatiw cɛ an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi Nansarala tɔnba Union Européenne a ye euro wari miliyari 2 bila Egypte jamana ka bolo kan baara bolodalen kunkɔrɔ ka ban a dili kun fɔlɔ ni o ye première tranche ye euro wari miliyari 1 dira ka bɛn ni janvier kalo ye san 2025 a diko filanan o fana tun bɛ tali kɛ euro wari miliyari 1 kan o dira ɲinan san na musaka in dɛmɛ a bɛ don jɛɲɔgɔnyaw kolokololi de dafɛ Nansarala tɔnba Union Européenne ani Egypte jamana cɛ bɛn kɛra jɛ min kan ka don baara bolodalen dafɛ kabini ni san 2024
Nigeria jamana ye kunnafoni di ka bɛn kari do ma k'a yira k'a fɔ ko Nigeria jamana kɔnɔden 2 bɔnɛna u niw na Afrique du Sud jamana kɔnɔna na juin kalo ban waati la ka sababu kɛ nisɔngoya taama min bolodara Afrique du Sud jamana kɔnɔna na wasa duna minnu ni olu y'u ka jamanaw bila kana fɛn ɲini Afrique du Sud jamana kɔnɔ nisɔngoya taama min bolodara wasa olu ka se ka Sud Afrique jamana bila Nigeria jamana ka fɔla k'u fagara o murutili de senfɛ bari sabu ka d'a kan k'o lamaga senfɛ ko Afrique du Sud jamana kɔnɔdenw y'u ɲɛ tana kɛ dunaw ye minnu nana garijɛgɛ ɲini na n'u bɛ baara la u ka jamana kan Sud Afrique jamana mara caman kɔnɔna na Nigeria jamana minisiri min ni u ka caw bɛ ɲɛsin Nigeria jamana ani jamana wɛrɛ cɛw koɲɛw ɲɛnabɔli kama o y'a yira k'a fɔ k'olu ka jamana kɔnɔden 2 minnu ni olu fagara Afrique du Sud jamana kɔnɔ k'a kɛra juin kalo tile 28 Afrique du Sud jamana kɔnɔdenw ka murutili dɔ senfɛ wasa ka dunaw gɛn ka bɔ u ka jamana kɔnɔ Afrique du Sud jamana ma ɲɛmɔgɔ kɔni ma kala don ɲina ni ka kɛɲɛ ni Nigeria jamana ka dantigɛli ye ka jalaki bɛn u ka fɔ u ye u ka jamana kɔnɔden 2 faga polisiya fana ma bɔ k'i dantigɛ waleya in kun kan avril kalo ni mai kalo camancɛ la Afrique du Sud jamana kɔnɔdenw kɔni ye nisɔngoya bɔli camanw kɛ wasa dunaw ka se ka gɛn ka bɔ u ka jamana kɔnɔ u senkɔrɔ bari sabu ka d'a kan Afrique du Sud jamana kɔnɔdenw murutilen de don k'a fɔ ko duna minnu ni olu bɛna garijɛgɛ ɲini na u ka jamana kɔnɔ k'olu de bɛ ka Afrique du Sud jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ka baara sɔrɔw lasumaya wa k'olu de fana bɛ ka na ni karo gɛlɛya ye k'o kolokolo u ka jamana kɔnɔ o kuma na ko k'a ɲini dunaw fɛ u ka gɔn yɛrɛ de k'u ka jamana to o gɔnninba min laɲinina Afrique du Sud jamana kɔnɔdenw fɛ a bɛ tali kɛ farafinna jamana kɔnɔden caman na Nigeria jamana kɔnɔdenw bɛ o la Ghana ani Malawi camanw yɛrɛ gɔnna minnu ye u fasow lasɔrɔ ka ban Tanzanie jamana kɔnɔ sɔrasiya kɛlen bɛ ka lakana fɛɛrɛ dɔw boloda u bɛ min wuli ka jɔw kan k'a waleya Dar es Salaam kɔnɔ sɔrasiya bɛ ka lakana fɛɛrɛ kura minnu boloda wasa ka se ka basigi sabati Tanzanie jamana kɔnɔ a bɛ ka maa caman jɔrɔ bari sabu ka d'a kan nisɔngoya taama dɔ kun bolodalen don ka bɛn arabadenw ma jamana kɔnɔdenw u kɛlen don ka ɲɔgɔn lamuruti u bɛna don dugu bɔlɔnfurancɛw ni ɲɔgɔn cɛ n'u k'u ka nisɔngoyaw jira a bɛra ta jamana kɔni kɛn bɛ k'o nisɔngoya taama bali k'a yira k'a fɔ a tɛ daga jamana kɔnɔden ye i ka don dugu bɔlɔnfurancɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko nisɔngoya jira danb'a yɛrɛ ye polisiya kɔni fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bolodara u fɛ ni ka dugu bɛɛ lajɛlen minɛ Tanzanie jamana gouvernement a dama dogo a la a ye kangari da nisɔngoya taama bolodalaw ye ka fɔ u ka hakilina in bila a bɛ dɔgɔkun caman bɔ kangari gɛlɛn yɛrɛ de dalen don k'a fɔ maa o maa n'i tɛgɛ taara la o kuma i ni sigi n'a kɔlɔlɔ ye salongo octobre kalo la kalata kɔmankan wulila ni ka fiɲɛ don jamana in kɔnɔ ka basigiw tiɲɛ min senfɛ maa 518 olu bɔnɛna u niw na wasa ka kɛ basigi karamɔgɔ ye ni ka kasaraw bali ka bɔnɛ bali Tanzanie jamana maa ɲɛmɔgɔw u ye kangari gɛlɛn da k'a fɔ maa minnu ni u b'a la ka nisɔngoya taamaw boloda k'u k'a lajɛ k'a bolo kan n'o tɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛlen don lakana tigilamɔgɔw fɛ wasa ka basigi ɲini Tanzanie jamana ye Tanzanie jamana ɲɛmaamuso Samia Suluhu Hassan jamana kɔnɔdenw kɔni kɛn bɛ k'a yira k'a fɔ ko a bɛ ka jamana mara ni fanga ye ani senko la a fɔra jamana ɲɛmaa min kɔ John Magufuli n'o fana kun kɛlen don k'o daga kelen don jamana kɔnɔdenw dala ko fanga kɔrɔ yɛrɛ bɛ ɲini kana fusaya ni a ye bari sabu ka d'a kan sanga ni waati ni jamana kɔnɔdenw b'a fɛ ka bɔ k'u dantigɛ k'u ka nisɔngoyaw jira wasa ka nisɔngoya taamaw boloda k'u bi bali a la san 2025 avril kalo la fanga sinamatɔ maa ɲɛma Tindu Lizu a minɛna k'a datugu bari sabu ka d'a kan k'a ye janfa waleya boloda wa a ka ɲɛnɛmaya yɛrɛ bɛ farati danga na a bagabagalen don si ka so bi sɔn ka d'a kun Sani ka bi bamanankan kunnafoni kuncɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko fɛn min ye Mali jamana egiliw ka degeden karamɔgɔ kura Anthony da Silva a bisimilara Mali jamana farikolo ɲɛnajɛw minisiri fɛ ka bɛn tɛnɛ juillet kalo tile 6 de ma cogoya min na ka se ka taa jiraliw kɛ ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn dɔn ka kɔn a ka baaraw daminɛni ye baara minnu kalifalen bɛ a la o ɲɛw sira kan Alassane Aidara bɛna ɲɛfɔli kɛ sɔrɔlenw kan. Minisiri mun sigilen don farikolo ɲɛnajɛ baaraw ɲɛnabɔli kama n'o ye Abdul Kasim Ibrahim Fɔnba ye Mali degeden karamɔgɔ kura k'o bisimila n'a tɔgɔ ye Anthony da Silva ka fara Fédération Football Malien président kan n'o ye Muazu Baba Sise ani a ka délégation ye ɲɔgɔn ye kɔnɔna na minisiri ye bilasiralikan caman fɔ min bɛ se k'a ka baara
nɔgɔya bolo don nataw kɔnɔna na. A fara FEMA Foot président u ka ladilikanw k'u fo ni initiative la ni sélectionneur kura nalen ka na a présenter an na walasa a ka se ka an ka se ka hakilina damadamanin dɔw falen ɲɔgɔn fɛ hakilila o ye ko ɲumanba ye donc an b'aw fo o la an b'aw fo a ka cɛsiri fɛnɛ la an ɲɛ b'a la aw kɛmɛ ka baara minnu daminɛ an b'aw fo o cɛsiri la donc hali bi ala ka dɛmɛ kɛ o sira fɛ n bɛ n ka cabinet mɔgɔw fo n bɛ coach yɛrɛ fo an ka sélectionneur kura sélectionneur kura n y'a fɔ a ye n ko Mali kɔnɔna yan nɔ an ka public ye public mun ye n y'a fɔ a ye nansarakan na n ko le public est exigeant parce que ni an ka public jateminɛ bɛɛ bɛ ballontan dɔn bɛɛ ye entraîneur ye wa bɛɛ ka hakilina ye hakilina ɲuman ye mais ale de ye sélectionneur ye donc a ka jateminɛ kɛ ko kɛra cogo o cogo décision laban b'ale bolo a ka se ka mɔgɔw ta mɔgɔ minnu bɛ na maliyɛnw nisɔndiya parce que a mɛnna maliyɛnw sigilen don an bɛ ka fɛn damadamanin dɔw kɔnɔ ballontan cadre la an y'a sɔrɔ discipline caman kɔnɔ mais an m'a sɔrɔ ballontan na fɔlɔ mais c'est normal n'o tɛ yen maliyɛnw ka exigence ka se ka bonya je pense que ça c'est totalement normal mais ale de bɛ se k'a lajɛ ni fédération n'a ka équipe o baara in bɛ se ka kɛ cogo min na ani an yɛrɛ département vraiment bɛɛ bɛ se k'i sen don a la cogo min na walasa baara in ka se ka ɲɛ n y'a hakili jigin ko joueur tɛ ministre bolo k'a fɔ ko n bɛ nin joueur ta k'a ni ministre ka di n bɛ nin joueur ta parce que ministre ko k'a ta n ko a ka na pression hali kelen bila a kunna o la des joueurs tɛ n bolo n ka joueur ye mɔgɔ minnu bɛ na ka jouer Mali ye ni dusu ye mun bɛ na jouer ni Mali ye k'a fɔ ko Mali ko opportunité don a bolo wa techniquement mun bɛ se ka an dɛmɛ an ka Mali équipe fɛnɛ kɔnɔna la n ko ne ka joueur préféré o de ye donc ne ka joueur préféré o ye de ye mais mɔgɔ tɛ yen k'a fɔ k'o ye n ka joueur préféré donc a kana o bila a ka programme yɛrɛ la a k'a ɲɛsin a ka baara ma mɔgɔw b'a bolo minnu bɛ se k'a dɛmɛ fédération b'a bolo minnu bɛ se k'a bila sira la an kɔni bɛ yen ni dɛmɛ wɛrɛ minnu bɛ yen k'an bɛ se k'a lase a ma n'Ala sɔnna an bɛ a dɛmɛ o baara la donc an ye o kumaw fɔ a ye a fɔ n ye ko a tɛmɛna an ka centre kabala la ko ale taara jamana caman na farafinna kɔnɔna la ko n'a bɔra jamana fila la ko ale ma deli ka nin centre ɲɔgɔnna ye farafinna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la n k'a ma n ko an ye chance ba dɔ de sɔrɔ parce que président la transition ye investissement ba de kɛ sport côté la donc je pense que o ye opportunité ba ye hali bi a bɛ se ka o investissement in jateminɛ n'a bɛ se ka a nafa cogo jumɛn a ka baara kɔnɔna la vraiment a investissement a infrastructure b'a ka disposition na o cadre kɔnɔna la donc an kɔni bɛ a fo an bɛ dugawu k'a ye a ka mission na hali bi ala ka mission ye ala ka ta fanga di a ma a nana kun min na ala ka nin k'an ka sélectionneur ye walasa an ka laɲini ye mun ye an ka se k'o sɔrɔ ballontan kɔnɔna la je pense que a yɛrɛ ko a ni ce donc i ni ce i Da Silva bienvenue au Mali et vraiment Mali ye jatigi dugu de ye jamana don donc c'est un pays qui accueille les gens parce que on a l'expression qui dit i bɔra i ka so i nana i ka so vous avez quitté chez vous vous êtes venu chez vous donc vous êtes le bienvenu et on vous souhaite une très bonne chance. ɲɔgɔn ye kuncɛra ni photosɛl bolokitara ye minisiri ani fédération président ani Anthony Da Silva ye. An bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn k'a jira aw la k'a fɔ ko nin bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu labɛnna kunnafonidiso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma in ye aw ni ce a ka ɲamadaliw la a k'an bɛn don wɛrɛ nataw ni Ala ma an ka jɔnya jɔ an na.